Lamɛnbaaw an ka foli bɛ kala se aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi an bɛna kana Modibo Keyita ka mɛnkan min da laminɛ. Baba Modibo Keyita, Ala ma hinɛna a la ko a ka yafa an ma. O nana sɔrɔ a ka lajɛ dɔ o senfɛ, lajɛ min ni o nana kana kɛ jamanakuntigi sigiyɔrɔ la. Ka bɛn ni san 1961 o binawulen kalo ni o ye san kalo fɔlɔ o tile 22 ye. Laseli min ni an ka jamanakuntigi Baba Modibo Keyita y'o kɛ, an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ k'o kunnafoniw lamɛn. 11h15, le président Modibo Keyita, chef du gouvernement du Mali. Tumari 11 misɛn 15 n'o ye sɔgɔmadafɛla ye walaha tilejan wagati. Jamanakuntigi Modibo Keyita ni ale de ye Mali fanga ɲɛmɔgɔ ye. A reçu dans le grand salon de la présidence l'ensemble des représentants diplomatiques accrédités auprès de la République du Mali. Ale ye bisimilali kɛ an ka jamanakuntigi sigiyɔrɔ o bulonba kɔnɔna na. A ye mɔgɔ minnu bisimila ye o ye lasigiden so fɛn fɛn de bɛ an ka jamana kɔnɔ o lasigidenw. Le président Modibo Keyita, qui était entouré de M. Idrissa Diarra, secrétaire politique de l'Union soudanaise RDA. Jamanakuntigi Modibo Keyita a lamuninen kun don ni mɔgɔ minnu ye olu danatigɛlen filɛ nin ye. Idrissa Diarra ale tun ye kalatigi ye min bɛ bɛrɛbɛrɛli kofɔ politiki ko Union soudanaise RDA tɔn kɔnɔna na. Mahaman Alassane Aïdara, président de l'Assemblée nationale. Mahaman Alassane Aïdara ale tun ye wasabilo ɲɛmɔgɔ ye. Madera Keyita, ministre de l'Intérieur, de la Défense et de la Sécurité. Madera Keyita ale tun ye kotigi ye min ka baara bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔna kow olu ɲɛnabɔli ma ani kɛlɛkɛcɛw olu tɔgɔlakow ɲɛnabɔli fo kana se lakanakow ma. Yakuba Maïga, vice-président de l'Assemblée nationale. Yakuba Maïga ale tun ye wasabilon o ɲɛmɔgɔ dankan ye. Mamadou Gologo, commissaire à l'information. Mamadou Goloko ale tun ye kalatigi ye min ka baara bɛ ɲɛsin kunnafondiko ɲɛnabɔli ma. A fait aux représentants diplomatiques la communication suivante. Lasigidenw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ jamanakuntigi Modibo Keyita a ye laseli min kɛ o filɛ nin ye. La force d'une armée réside dans la force des organisations populaires et dans l'enthousiasme des populations. Surasi kulu ni o ye nantigi kulu ye, o fanga bɛ jamana kɔnɔdenw ka labɛn cogoya de kɔnɔ ani sigida mɔgɔw olu ka ɲagali an'u ka sewa kɔnɔ. Vous avez un parti fort, l'Union soudanaise RDA. Tɔn barikama bɛ yen ni o ye Union soudanaise RDA ye. Un peuple uni, incomparable par son courage, son dynamisme. Jamana kɔnɔden minnu ni olu faralen don ɲɔgɔn kan ni sanga ɲɔgɔn tɛ u la ka a sababu kɛ a ka cɛsiri ani a ka galabu ye. Intégrez-vous l'un à l'autre. Olu minnu ni olu faralen don ɲɔgɔn kan. Et le Mali qui a un grand rayonnement international. Mali min ni a manamana ni o bɛ diɲɛ seleke naani fan bɛɛ lajɛlen fɛ. En imposera à ceux qui auront des velléités de porter atteinte à sa sécurité et à son intégrité territoriale. Ale n'a kunbɛnni kɛ ka balili kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni olu b'a fɛ ka dankari kɛ a ka lakana la ani a ka kelenya dugukoloko sira fɛ. Excellence. Lasigidenw. Je vous remercie de vous être distrait de vos augustes occupations. N bɛ aw barikada ka sababu kɛ a ye aw ka baarakɛtaw bila. Et de vos nombreuses préoccupations pour répondre à mon invitation. Ani ko minnu ye degunkow ye aw bolo. Walisa kana ne ka welekan jaabi. L'importance de la communication exige que je vous la fasse moi-même. Laseli min ni o bɛna kana kɛ a nafa kosɔn o bɛ a wajibiya ne yɛrɛ kun k'a kɛ. À l'heure qu'il est, l'ambassade de France en République du Mali an bɛ tuma min na i n'a fɔ sisan Faransi lasigiden so min bɛ Mali la est informé par mes soins ale kunnafonilen don ne yɛrɛ ka siraw fɛ de la décision de mon parti et de mon gouvernement a kunnafonilen don ne ka tɔn ani ne ka fanga u ka latigɛ kun kan de voir la France évacuer les bases militaires de Bamako, de Kati, de Gao et de Tessalit. K'a ye k'a fɔ ko Faransi a ka nantigikulu minnu dakalen bɛ Bamako yan nantigikulu minnu dakalen do Kati, minnu dakalen do Gao, minnu dakalen do Tessalit k'u ka Mali bila. Qu'elle occupait du fait des accords franco-maliens. O yɔrɔ minnu ni o tun bɛ Faransi bolo ka sababu kɛ bɛnkanw ye bɛnkan min ni o tun bɛ Faransi ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Signé à Paris le 22 juin 1960. Ni o tɛgɛnɔ bilara Paris ka bɛn ni san 1960 o wasiwara kalo ni o ye san kalo 6 tile 22 don ye. Entre elle et la Fédération du Mali. O bɛnkan o kun tɛgɛnɔ bilara Faransi ani Mali fara ɲɔgɔn kan jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Et qui deviennent caduques
Après les événements du 19 au 20 août 1960, wa o bɛnkanw olu bɛ kɛ fu ye k'a sababu kɛ kɛwalew ye kɛwale minnu ni olu nana ka na kɛ san 1960 o dababila kalo ni o ye san kalo 9nan o tile 19nan ka na bila tile 20nan don. Et l'acte de reconnaissance par la France du gouvernement du Sénégal ani Fransi ye kɛwale min kɛ ni o de ye ka Sénégal fanga la kodɔn. Acte qui consacre la dislocation de la Fédération du Mali. O kɛwale min ni o bɛ a jira ko Mali faraɲɔgɔnkan jamana ko cira. La République du Mali a affirmé sa volonté Mali jamana a ye a ka ŋaniya jira de coopérer avec la France sur la base de la non-ingérence dans nos affaires intérieures, ka baara kɛ ni Fransi ye. O baara o bɛ kɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ ko Fransi tɛna a sen don an ka jamana kɔnɔna kow ɲɛnabɔli la. et du respect de notre souveraineté. Wa o bɛ kɛ min kan fɛnɛ o ye an ka yɛrɛ kuntigiya labonyali ye. La décision de mon parti et de mon gouvernement Ne ka fanga ani ne ka tɔn o ye latigɛ min ta. ne met nullement en cause cette volonté. O tɛ o ŋaniya o dun kunpalana cogo si la. Elle est l'expression de notre conviction An dalen bɛ fɛn min na o lankɛnɛmaya lan de ye o ye. qu'à moins d'abandon volontaire de souveraineté de la part d'un État jeune, Fo ni a kɛra k'a fɔ ko jamana kurani min kɛlen bɛ ka a yɛrɛ ta fo na o banna a ka yɛrɛ kuntigiya la. ou d'accords particuliers dans le domaine de la défense, Walima fɛnɛ ni a kɛra bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen ye nantigikuluko nasira fɛ. les troupes de l'ex-puissance coloniale ne peuvent stationner sur le territoire de l'ex-colonie aux côtés des troupes du jeune État. Sɔrasikulu minnu bɛ yen ni olu bɛ an maraba jamana kɔrɔ kofɔ olu tɛ se ka na daka dugukolo kan dugukolo min ni o bɛ jamana maralen kɔrɔ kofɔ ka na olu daka jamana kura min kɛlen bɛ ka a yɛrɛ ta o sɔrasiw kɛrɛfɛ. D'autre part, le peuple du Mali, Fan dɔ fana fɛ Mali jamana kɔnɔdenw, l'Union soudanaise RDA Union Soudanaise RDA tɔn et le gouvernement de mon pays ani ne ka jamana fanga ont toujours affirmé leur option en faveur de la politique de non-alignement sur l'un ou l'autre des deux blocs. olu y'u ka jɔsen yira tuma bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin politiki sira ma ni o de ye politiki sira ye min b'a jira k'a fɔ ko u tɛ u sen don nin kulu belebele fila dɔ la kelen olu ka taasira la ka u dɛmɛ. Cette attitude est en contradiction avec la présence sur son territoire des troupes d'une puissance étrangère à laquelle ne le lie aucun accord et qui d'autre part est engagée dans le pacte militaire d'un bloc. O kɛwale min filɛ o ye o bɛ sɔsɔli kɛ ka a ɲɛsin dunanantigi kulu dɔ o dunanantigi kulu min ni bɛnkan fosi tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. Fan dɔ wɛrɛ fana fɛ o min kɛlen don ka a sen don bɛnkan na sɔrasi kuluko nasira fɛ ne kulu dɔ la kelen ye. Je prie vos excellences d'informer vos gouvernements N bɛ a ɲini aw lasigidenw fɛ ko aw k'aw ka fangaw kunnafoni et d'attirer leur attention sur notre ferme décision de l'évacuation rapide des troupes stationnées en République du Mali. Je vous remercie. ko aw ka u hakili sama k'a ɲɛsin an ka latigɛ min ni cɛtugu tɛ a la ko Faransi ka nantigi kulu minnu n'olu dakalen don Mali la k'u ka Mali bila joona joona. N bɛ aw fo.